Kɔrɔtɔ kojugu de bɛ na ni gakurajo ye n'o tɛ ni su kora suma bawolola. Nin de ye an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ka foli ani tanuni o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen. Bakurubaw filɛ. A bɛ wagati dama dɔ bɔ sisan yɛlɛmaba donna tajiko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ kɛ sababu ye ka na ni jigisigi ye jamana kɔnɔdenw ma. Fo nɛnɛ waati ye min na maa caman ka ɲinini bɛ wuli ka kɛɲɛ ni nin bana kofɔlen ye a sɔrɔbagaw bɛ ka caya. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min dɔgɔkun caman tɛmɛlen kɔfɛ sɛgɛn na ka sababu kɛ tajiko gɛlɛyaw ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmaba donna a ko la. An bɛ to ka aranjan minnu ye taji feereyɔrɔ da la a fɔra ko o tɛ yen bilen wa siraw sigila u cogo kɔrɔ la an ka faaba kɔnɔna na. Nana Kadija Kone ye munumunu dɔ kɛ dugu kɔnɔna na an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a dɔn mɔgɔ 100 bɛ taa essence na bɛɛ ta fana tɛ essence ta yɛrɛ aranjɔ bɛɛ ta t'o yɛrɛ dɔw ta ye bɔ u bɛ taa u kan ka fɛn min siɲɛ u bɛ t'o la dɔw ta ye bɔ u bɛ taa fana min na pour que u bɛ filmeli min k'o bila dɔw ta ye dɔw fana ta ye muso min bɛ taa essence na u bɛ essence ta dɔw fana ta k'o ye. Bamananw b'a fɔ bamanankan na ko diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye wagati ye gɛlɛya n'a wagati wa nɔgɔya yɛrɛ n'a wagati an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko nin ye an ka nɔgɔya waati ye tajiko la. Kabini wagati jan tajiko kun gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ wa taji kun kɛlen don faamafɛn ye ni a sɔrɔli kun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Aran kɔtigɛbaliw stationw na taji bidɔnw namaralen k'a feere dagɛlɛnw na sabula maaw mago kun b'a la o wagati. Olu de kun kɛra maliyɛnw taalan ye tajiko gɛlɛya waati. Nga an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko caman bɔra o gɛlɛya la sabula stationw bɛ ka taji sɔrɔ i n'a fɔ kɔrɔlen. Wa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ye bɛnkan sɛbɛn kɛ Novembre kalo tile 21 san 2025 waati u ni maa minnu ka baara ɲɛsinnen don tajiko ɲɛnabɔli ma yaasa ka se ka dansigi tajiko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn kɛra sababu ye ka tajiko nali nɔgɔya lakana ani basigi kɔnɔ. Jamanadenw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko in kan? Essence kun tɛ ka sɔrɔ o wagati tɛmɛna mais an filɛ pour le moment vraiment essence bɛ station la ne yɛrɛ dɔ ta hali sɔgɔmada in na bon fɔlɔ gɛlɛya min kun b'a la sisan o t'a la parce que ne yɛrɛ donna station kɔnɔ ne y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ station kɔnɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan ne yɛrɛ kɛra 6nan ye awɔ toujours o bɛ kɔrɔlen parce que depuis lawale an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ station na mɔgɔ 5 mɔgɔ 3 mɔgɔ 2 ne yɛrɛ b'o dɔn an bɛ se k'an jigiya k'a fɔ nin an ka essence ko gɛlɛya bannen alhamdulilayi parce que an y'a ye mɔgɔ minnu ma an kunna jamana in la baloli la sisan vraiment u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa bon an jamana kɔnɔdenw fana vraiment an y'u hakilina ye ka tugu u kɔ an b'a dɔn baara min bɛ ka kɛ baara ɲuman don sisan kɔni alhamdulilayi foyi tɛ yen. Hali ka kɛ ni tajiko gɛlɛya banni ye maa dɔw b'u jija cogo bɛɛ la ka jatigɛ walew kɛ jamana kɔnɔ ni o de ye ka aranfuw jɔ stationw da la. Wallahi bila mɔgɔ bɛ taa jɔ aran na essence b'u kun ɲɛngo den don essence bɛ dɔ ka so kɔnɔ bariko i ma dɔ ka so bɛ ka jɛni i ma mɛn kɔsan ko bajalan na dɔ ta jɛni na o don wa wallahi essence bɛ ka sɔrɔ ne ka moto falen don essence bɛ ka denmisɛnninw bɛɛ kun essence yɛrɛ tɛ dɛ ne ye Mali de jalen. Bɛnba Sangare ni ale ye citoyen ye ale b'a yira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya banna pepepewu ni ka tila ka maaw jalaki minnu sɔnna ka waleya cɛjugu ta ka maaw sɛgɛrɛ k'an to gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ ka taji ta k'a mara i bolo so kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman. An bɛ essence sɔrɔ essence bɛ ka sɔrɔ fan bɛɛ fɛ finalement fɛn min bɛ ka essence gɛlɛya jamana yɛrɛ jugu de bɛ fɛ ka essence ko gɛlɛya dɔw yɛrɛ tɛ fɛ Mali ka suma donc n'i tɛ fɛ Mali ka suma dɔrɔn i b'a fɔ essence ko bɛ yen sinon don bɛɛ an b'an ka moto essence b'a kɔnɔ an b'a boli an sago la mais ni ko kɛra cogo o cogo ni jamana jugu cayara dɔrɔn i b'a ye ko tɛ ɲɛnabɔ minnu bɛ essence san k'u bɛ taa bila gɛlɛya la olu ye mɔgɔ min i b'a dɔn donc olu yɛrɛ tɛ fɛ an bɛ ko min na an bɛ degun min kɔnɔ olu tɛ fɛ an ka bɔ o kɔnɔ yɛrɛ sinon ne ye essence ye station na ka t'i jɔ ka 200 ta ou 400 ko ka continuer n'o ye e ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ yen o bɛ n'o san mais ni e kelen taar'i jɔ k'u bɛ barikon fa san ka taa bila yen nɔ donc e y'a dabɔ jumɛn kama i b'a dɔn mɔgɔ 100 bɛ taa essence na bɛɛ ta fana tɛ essence ta yɛrɛ aranjɔ bɛɛ ta t'o yɛrɛ dɔw ta ye bɔ u bɛ taa u kan ka fɛn min siɲɛ u bɛ t'o la dɔw ta ye bɔ u bɛ taa fana min na pour que u bɛ filmeli min k'o bila dɔw ta ye dɔw fana ta ye muso min bɛ taa essence na k'u bɛ essence ta dɔw fana ta k'o ye. O wagati kelen na maa dɔw fana b'a yira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya ma ban hali bi ka da kun caman kan.
bon hali bi ni n'a fɔra n'a danna ne ma a ma ban fɔlɔ a ma se alhamdulilayi ko yɔrɔ ma fɔlɔ parce que fɛn min don n'i b'a dɔn a daminɛna nin yɔrɔ in na a daminɛna nin kun na bon a bɛ se nin yɔrɔ in na a bɛ ban nin yɔrɔ in na ni kibaruya t'i bolo a ka gɛlɛ i ka hakilila sigi ko a fɛn daminɛna a b'a fɔ cogo di a nɔgɔyara donc n'a danna ne ma a ma nɔgɔya fɔlɔ parce que ni ne y'a mɛn don min na sira labilala walima sécurité garantira ko carburant bɛ don cogo min ka d'a ye waati o waati n b'a bila n kun na a nɔgɔya nana voilà sinon n'a danna ni kelen ma ne t'a bila n kun na ko a nɔgɔyara a bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ o kan a bɛ se ka kɛ a nɔgɔyara cogo min na a bɛ tila ka gɛlɛya tugun parce que a ban waati ma fɔ wa cogoya t'an bolo ko a bɛ ban ni waati bon alhamdulilayi nɔgɔya dɔɔni bɛ yen mais c'est pas tout à fait. Hakilina jiginna nin tajiko in gɛlɛya daminɛna kabini sɛptanburu kalo tɛmɛnen san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanciwale kɛbagaw ni an k'olu ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu ye ɲangata wale min ta k'a ɲɛsi an ka camion bolilaw ma ni o kɛra an ka gɛlɛya sababu ye an bɛ don min na iko bi hali n'o y'a sɔrɔ marabolo bɛ tɛ ka taji sɔrɔ i n'a fɔ kɔrɔlen nka fabaw mago bɛ se ka ala barikada o hukumu kɔnɔ siterni bolila minnu sɔnna k'u ni di nin ko in na walaɲumandɔn taara ko olu sɛgɛrɛ ni ka tila k'u tɔgɔ da ko taji cɛfarinw tasibila kɛra ka ɲɛsin minnu tora nin ko in na ani minnu fana joginna olu ka kɛnɛya ko o bɛna sabati jamana fɛ bi an bɛ se ka wasa ani nisɔndiya ye maliyɛnden bɛɛ ɲɛ kan tajiko la. nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlenw ye tajiko kan. Festival international bɛɛ ka silamu tako 4nan daminɛna desanburu kalo tile 11 ka taa kuncɛ a tile 15 la san 2025. A kunfɔlɔ baaraw daminɛna cercle culturel germano kɔnɔ ka taa kuncɛ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la Bamako. Ɲinan ta kun bɛ hukumu min kɔnɔna na o ye ka farafina seko bila hakililaw kɛnɛyali minɛn kɔnɔ ni an ko a ma faransikan na la culture africaine au service de la santé mentale. Abdoulaye Maïga tun bɛ kɛnɛ ka Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. K'a ta desanburu kalo tile 11 ka taa bila a tile 15 la san 2025 festival international bɛɛ ka silamu tako 4nan baaraw kɛra Bamako k'a ta centre culturel germano malien na fo ka taa bila Amadou Hampâté Bâ la ɲɔgɔndanw kɛra ani fɛn caman wɛrɛw kɛra walasa ka maaw nisɔndiya. Ne ye candidat ye fanga silamu na n ye sen dɔ la barisa comme on dit an fa kan de don donc c'est important que i ka na bɛɛ k'i fa kan représenter a kɛra bamanankan ye a kɛra filakan ye a kɛra kɔrɔbɔrɔkan ye bɛɛ ka n'i fa kan représenter an bɛ Mali de la donc c'est la voix qui porte quoi. Bɛɛ ka silamu tako 4nan na ne kɔni bɛ se ka min fɔ o ye de ko bɛɛ ka silamu ye an bɛɛ jɛ fɛn ye o kama an ka jɛ k'a kɔkɔrɔma don yaasa an ka Mali kanw olu ka fɔ fan wɛrɛ fɛ u k'a bila kɛnɛ kan fan caman fɛ. A mana kɛ denmisɛnnin maakɔrɔ i mana kɛ maa sugu sugu i k'a dɔn k'a fɔ ko silamu ye ta de n'a fɔra ko bɛɛ ka silamu o kɔrɔ ko bɛɛ ta de don i mana kɛ fantan i mana kɛ faama ye i mana kɛ setigi i mana kɛ seta ye i mana kɛ journaliste ye i mana kɛ maa sugu sugu ye silamu ye ta de donc an bɛ bɛɛ wele ka na silamu ko de la. Festival international bɛɛ ka silamu labɛnna funakɛni dɔ fɛ ni o ye Jeng Usman ɲinɛn tako 4nan bilala hukumu min kɔnɔna na o de ye farafina seko donko hakilinaw dayɛlɛli la. Farilakɛ ani hakililakɛ. Farilakɛ o ye fari dimi ye o bɛ se ka kɛnɛya hakililakɛ o ye hakili wanso ye n'o ma ɲa hali ni bana bɛ fari la a tɛ se ka kɛnɛya donc ni ne denw ye ne wele ka n'o kɛnɛ kan ne dun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye kabini n bɔra n yɛrɛ kalama ka na bila bi la ka mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na min b'a to u bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la a diyara n ye a bonyana ma n ye denmisɛnw ye u bɛ kɛnɛ min kan bi u bɛ yɛrɛ dɔn kɛnɛ kan u bɛ yɛrɛ faamu kɛnɛ kan parce que dɔwɛrɛ tɛ o ka bɔ fili la ka bɔ bɔrɔjanw ka fili la ka bɔ kangalan fili la kan bɛ kalan walasa i mago ka ɲa mais kan tɛ kalan k'a fɔ k'i bɛ balo a la. San tɛmɛnenw ta kɔfɛ festival international bɛɛ ka silamu tako 4nan baaraw yɛlɛma caman donna la fɛn caman labɛnna minnu kun ma kɛ san tɛmɛnenw na walasa ka nin festival in yakubaya. Programme caman de b'an bolo i b'a fɔ san o san b'a kɛ cogo min na ɲinan festival b'a tako 4nan la compétition nationale b'a tako 6nan la n'o ye compétition nationale min ye ni silamu bɛ kɛ anw fa kan na anw fɛ yen nɔ ko kamabɔ kan na kan sanni kan bɛɛ ye kan sɛnɛfɔkan miyankan bɔbɔkan dɔgɔnɔkan an ka kuma an fa kanw na
et festival bɛ yan nɔ ale bɛ na kuma thème dɔ b'an bolo ko la culture africaine au service de la santé mentale. Ni an ka farafinna laadalakow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye hakilinabana ka taa sira la. Donc kuma bɛna k'o de kan ɲɔgɔnyew bɛna kɛ mɔgɔw bɔra Sénégal ka na mɔgɔw bɔra Tchad ka na mɔgɔw bɔra Cameroun ka na Côte d'Ivoire bɛ yan nɔ a bɛ n'a fɔ Afrique de bɛ anw fɛ yan nɔ bi ka na ni ɲɛnajɛ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni échange bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ. Festival international Bekaslam be jate festival baw fɛ Mali kɔnɔna na minnu y'a laɲini ka an ka kanw don ba la ka poyi kɛ an ka kan na a b'a to maa minnu b'a baara kɛ ani maa minnu b'a kɔnɔna na u ka an ka kanw ta k'a labara ani k'a ta ba la ani ka kɛ sababu ye k'an ka seko dɔn ko yira diɲɛma la. Ni fonɛnɛ daminɛna ni a bɛ ka juguya ka taa fɛ maaw ka taga ni ka segin bɛ caya fini feereyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na nɛnɛminɛ fini feereyɔrɔ fo ka taa se fini bolojanw feereyɔrɔ ani sosɛti feereyɔrɔ ma walasa k'u kisi ka bɔ nɛnɛ gɛlɛya ma o de bɛ kɛ sababu ye nin fini feerebagaw b'u tɛgɛ nɛmu Zɛnɛbu Ge ni a ka kuma bara sera nin fini feerebagaw dɔw ma an ka jɛ k'a ka sɔrɔliw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ waati min na I ko sisan muso caman b'i sen don yuguyugu jago la yuguyugu bɛ woyo suguw la ani siradaw la Bamako fan bɛɛ o hukumu kɔnɔ nɛnɛ waati ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye fini girimaw ɲinini na pulovɛriw t-shirt bolojanw ani pantalɔnw bɛ ɲini kosɛbɛ jamanadenw fɛ ka kɛ ni o ye maa caman bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa k'u yɛrɛ tanga a waati banaw ma. Bon, me débrouiller là, ça ne va pas non, parce que ni ame wara moment na ça ne berete non. Watu mo. Bon, nene na pluve fula ma be sanga cha ani kulushi jam girimani ni ani t-shirt bolo jam ni olle be sanga cha nene na. Muso re ga tiliga na saniya ko sebe parce que dema sa re ga tiliga na saniya ko sebe. Parce que ali sa yɛrɛ kɔnɔna dɔw bɛ se ka na nɛnɛ fini caman san ani dɔw fɛnɛ bɛ taa a feere dugumisɛnnin ninnu na olu bɛ se ka na bɔ an kunna angoro la olu b'u ta da kan k'a feere nɛnɛ fɛ a bɔn gɛlɛyaba t'a la a gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka kɛ min ye ni bali ma ɲɛ paseke la tuma dɔw la I bɛ bali dɔw ci a tɛ ɲɛ kosɛbɛ nɛnɛ mina na quoi gain perdu I bɛ se ka ni santi jara a bɛ se ka ɲɛ diɲɛ mais ni santi goyara a bɛ se ka tiɲɛ fana quoi awɔ parce que la caman yɛrɛ bɛ wantɛrɛkɛ minan bila ko nɛnɛ na ni nɛnɛ sera an b'a bɔ magasin na an b'a feere bon n'anw taara bɛn n'olu genre ninnu ye souvent I b'a sɔrɔ la n'i y'a ci a tɛ ɲɛ kosɛbɛ an ka yuguyugu prix b'a daminɛ pantalon janjani ninnu an bɛ se k'olu feere 200 ou soit 250 ani kiliyan bɛ ɲa la an bɛ 150 taw feere an bɛ 100 taw feere 60 taw bɛ yen n'an bɛ wantɛrɛ la don min na an bɛ 60 ni 40 ninnu kɛ ne yɛrɛ bali ci sisan nɔ n bɛ 150 ninnu de la. Fo nɛnɛ waati la mɔgɔ caman bɛ bɔ burusi kɔnɔ duguw la ka na nɛnɛ finiw san ka taa u feere walasa ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ I n'a fɔ Batɔma Kane ni o ye yuguyugu feerela ye ka bɔ Joro. N bɛ taa feere de ni denmisɛnninw ta bɔ a la min yɛrɛ bɛ dɔ feere a mɛnna ne b'a la bi a bɛ 10 ans bɔ awɔ village yɛrɛ la Joro minnu d'a ma 80 an b'o feere 100 minnu d'a ma 100 ni 20 I bɛ 200 sɔrɔ o la kuma dɔw yɛrɛ a bɛ dépend fini qualité de la ani mɔgɔ minnu b'a san I bolo denmisɛnnin fini dɔrɔn olu dɔrɔn de bɛ yan a ye sanction ne b'o de tɔmɔ nɛnɛ ta n bɛ nɛnɛ ta ta n bɛ fini ta ta sisan n bɛ ka nɛnɛ ta de ta parce que an fɛ nɛnɛ bɛ dɔɔnin dɔɔnin bɛ yɛlɛ a kan nka ɲinɛ yɛrɛ ɲɛnɛmaba tɛ parce que gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ dɔɔnin jɛrɛ ɲɛnɛmaba ma yɛlɛ a kan a gɛlɛyaba tɛ ne fan fɛ a la parce que a ka di denbatigiw ye industriel se tɛ bɛɛ ye. Yuguyugu bɛ denmisɛnninw ka nɛrɛ nɔɔni a kɔni ka di ne ye o de kama yɛrɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ k'u sagona feere kɛ tile kɔnɔ nɛnɛ waati la ka tɛmɛ fitini waati kan o n'a ta bɛɛ a feerekɛla dɔw tɛ u bolo jigin a feereli la. Bon komi an bɛ nɛnɛ wagati la sisan ninnu de bɛ ka marché sisan ani denmisɛnnin chemise ɲɛnɛmaniw ka taa pantalonniw na voilà donc an bɛ ka ninnu de baara pour le moment nin wagati la. Bon tile kɔnɔ komi san tɛ sisan i ma feere kɛ 5000 6000 ninnu. O y'a nɔgɔmani yɛrɛ ouais bon ni nɛnɛ tɛ yen I ma feere kɛ yɛrɛ 10,000 ayi parce que mɔgɔw ka minɛn genre tɛ kelen quoi dɔw bɛ yen olu ka baara ye pullover dɔrɔn de bon an m'a mélanger a la de quoi parce que a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi. Zana dɔ b'a fɔ ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ o de kama Batɔma Kane bɛ wele bila denmansa bɛɛ lajɛlen ma u ka denw kisi nɛnɛ waati la. Ne kɔni bɛ mun f'u ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la yuguyugu qualité b'a la
a ka fisa fan nɛnɛ in na a ka fisa yɛrɛ yɛrɛ u ka denmisɛnninw protéger ka ɲɛ girimani ninnu u ka to k'a don denw na u ka fɛgɛmani jɔ sisan mura ni sɔgɔsɔgɔ ninnu a bɔlen don. Ni waati in na yuguyugu feerelaw bɛ u bolo sanni kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ a feere yɔrɔw magɛn walasa k'u yɛrɛ tanga a waati banaw ma wa finidon min da ka di kosɛbɛ maa caman ma. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min san o san fo nɛnɛ mana se ɲin furakɛyɔrɔ bɛ denbaya ɲindimibagatɔw la banakisɛ furakɛbaliya ka fara dimi warankojugu kɛnɛya sɔrɔli kosɔn ɲindimi kɛlen don kamanaga bana ye du caman bolo Maimuna Daw ye ɲinili dɔ kɛ nin bana kofɔlen kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne yɛrɛ ka bana bɛ ɲindimi. Ɲindimi ka jugu koyi. N'i ko dugukilamafɛ kɔnɔboli ka jugu i ma ɲindimi nɛnɛ ale de bɛ maa bila ka tagama ka sɔrɔ tafan kelen t'i la wa sunɔgɔ ka di ye o ka haramuya e ɲɛ kan ni waati ni o ye fonɛnɛ waati ye fiɲɛ sumalenw bɛ ɲindimi juguya kosɛbɛ wa maa caman ne degunnen bɛ ni bana kofɔlen fɛ an bɛ waati min na i ko sisan hali ni o y'a sɔrɔ ko maa dɔw t'a jate ni ka kɛ bana juguman ye a bɛ maa degun kosɛbɛ n'a b'i la. Bon ni dimi ye bana min bɛ ɲin de minɛ n'a y'a minɛ a b'a minɛ a bɛ sɔrɔ banakisɛw de fɛ o b'a tiɲɛ fana donc n'a bɛ nin tiɲɛ a b'a daminɛ nin kɔfɛla la ka na nin kɔnɔna na donc ni dimi y'o bana sugu de ye. Ɲindimi ne yɛrɛ ɲininka ɲindimi ka jugu ni diɲɛ bana bɛɛ ye ɲindimi y'a to i tɛ sunɔgɔ i tɛ se ka dumuni kɛ a b'i fa don wɛrɛ mɔgɔ la yɔrɔnin kelen. Ne ye fura sugu bɛɛ kɛ farafintaw yalayala furaw docteur furaw ne y'a bɛɛ kɛ hali ne ye pikiri kɛ. Maa dɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ ko fonɛnɛ waatiw ni o ye fiɲɛ sumalenw ci waati ye ko o de bɛ ɲindimi sɛbɛkɔrɔ juguya o n'a ɲɔgɔnna ninnu na a ka kan i k'i senfa biribiri ni ka taa i yɛrɛ lajɛ labitani. Fiɲɛ ci kɛ o ka jugu a ma ni yɔrɔ sumana olu ka jugu a ma. Ne kɔni pasera Oronto de fɛ ka na n ye 3 mois n ye fura dɔw k'a la a fisayara dɔw après olu dɔw bɔra a tila ka minɛ dɔwɛrɛw minɛ quoi n y'a essayé ka tɛmɛ o yɔrɔ kelen de fɛ mun kan ka bɔ olu bɔra quoi. Ni o y'a sɔrɔ ɲindimi bɛ maa caman de la maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ t'a dɔn ɲindimi ye fɛn sugu jumɛn ye. Ɲindimi ma deli ka ne minɛ n kɔni b'a ye mɔgɔw b'a fɔ k'a b'u minɛ mais alhamdulilayi Dieu merci a ma deli ka ne minɛ fɔlɔ. Ɲindimi kɔni a bɛ mɔgɔ minɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na bana don Ala bɛ se k'a bila mɔgɔ la komi a bɛ se ka kɛnɛya min ye entretien fanfɛ yɔrɔ ye kuma bɛɛ ne kɔni bɛ daborosi. Furakɛliw matarafali dɔgɔtɔrɔ ka kumakanw matarafali o b'a to maa bɛ se ka tanga ɲindimi bana ma walima k'i kɛnɛya ka bɔ a ma. Bon fɛɛrɛ min bɛ se ka bila sen kan a fɛɛrɛ ka ca a fɛɛrɛ fɔlɔ o ye dakɔnɔna sanuyali ye c'est-à-dire da koli bon malheureusement anw fɛ yan nɔ o yɛrɛ ma faamuya parce que da ka kan ka ko sufɛ de ka sɔrɔ ka da ko kɔfɛ baara wɛrɛ foyi tɛ yen ni dugu jɛra ni daraka dunna ka ban tuma min na da bɛ sɔrɔ ka ko o ye fɛɛrɛ fɔlɔ ye fɛɛrɛ filanan fana ye min ye da ko cogo parce que da ka kan ka ko an bɛ pati ni bɔrɔsi de conseiller a ka sɔrɔ bɔrɔsi min don bɔrɔsi magaman a kana kɛ bɔrɔsi jalan fana ye en plus de ça pati fana ka kɛ pati ɲuman ye a kunbɛ cogo dɔ fana ye min ye san o san i dɛsɛlen ka kɛ siɲɛ kelen ye ka taa ɲin furakɛla fɛ yen ka taa ɲin yira a la. A fɔlɔ yɛrɛ min ye an ka dumuni kɛta i hakili to i ka da koli la u bɛ bɔrɔsi min pati min d'i ma i ko o matarafa n'o matarafa togo la a bɛ kɛ sababuya ye ka caman bɔ ɲindimi na sabu n bɛ se ka fɔ o de kɛra ne yɛrɛ ka solution yɛrɛ kosɛbɛ parce que kabini pati ɲɛnamaw di yan n y'olu san ani bɔrɔsi donc o fisayara ma kosɛbɛ. Kuma caman na ɲindimi bɛ sɔrɔ da kɔnɔna saniya matarafabaliya de la ɲin furakɛla dɔw ka fɔ la wa wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kelen t'a la mun na a bɛ maa minɛ a bɛ se ka maa minɛ san wagati bɛɛ la. Bon ɲindimi bɛ sɔrɔ nɔgɔ de fɛ ɲindimi bɛ sɔrɔ nɔgɔ de fɛ parce que banakisɛ min bɛ ɲindimi bila mɔgɔ la o banakisɛw bɛ balo nɔgɔ de la donc o de bɛ na ni ɲindimi ye o wagati kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ yen ɲindimi bɛ juguya wagati bɛɛ la ɲindimi bɛ mɔgɔ sɔrɔ wagati bɛɛ la mais ɲindimi kɔlɔlɔw ka ca nɛnɛ wagati de parce que an b'a ye funtɛni wagati fɛ ɲin bɛ se k'i dimi ka tile 2 tile 3 kɛ a tɛ funu mais par contre nɛnɛ wagati fɛ ni ɲin y'i dimi tile 1 tile 2 dɔrɔn i b'a ye a bɛ funu. Furakɛli kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen ɲindimi kama furakɛli kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen ɲindimi kama a furakɛliw bɛ tali kɛ de i ka ɲin lahalaya kan. Bon furakɛli kɛrɛnkɛrɛnnen kelen tɛ yen ɲindimi kama a bɛ dépend ni sumu bɛ position min na donc comme an b'a fɔ kuma caman ɲindimi ye sumu ye degré 4 de ye degré fɔlɔ bɛ yen o tɛ dimi wo bɛ kɔni bɛ ɲin na
degré filanan bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ. ɲindimi juguyali fiɲɛ sumalenw waati la o tɛ dimi ye min bɛ tɛmɛ maa kan nka taamasiyɛn dɔ k'a yira i la sabula a furakɛbaliya dumuni dintogo juguya fo ka taa se ɲifurakɛla ka ɲifurakɛbiɲɛw ɲɛsiranya ma o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a juguya fo ka taa a dama tɛmɛ sɔgɔmara joona fiɲɛ sumalen o bɛ maa hakili lajigi k'a yira k'a fɔ ko ɲi ni a ka dɔgɔya bɛɛ n'a sɔnn'a ma a bɛ se ka tile kelen kunturu goya maa la. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.